balima mali kunnafoni jawrani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Usman Eric Jakite dɔgɔkun mun b'a daminɛ bi tɛnɛn na novembre kalo tile 22 ka taa bila karidon na novembre kalo tile 28 dolo jate la kawla kalo filanan tile laban o ye bi ka taa bila kawla kalo sabanan tile 6 la doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati kɔnɔna na ni o ye fintɔn ye ni nanzaraw k'a ma ko Jupiter ni arabu ko a ma ko mustariw mustariw dolo in ale de b'a yira na k'a fɔ ko an bi Sagittaire mɔgɔw ka wagati la n'o ye kalakisɛ mɔgɔw ka wagati an bi o la a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔsɛbɛbaw ye dugumakolo kan dugutaga bɛna diya ninnu ye kosɛbɛ wulikajɔw bɛna diya ninnu ye olu ye daganko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mars kalo tile 21 na kana bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw bɛ aw ye sira caman kan aw ka wulikajɔw bɛna kɛ sababu ye ka kunkɔrɔta ɲuman lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲɔgɔn kunbɛw olu bɛ aw ka ko la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ani ɲɔgɔn lafaamuya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ bɛ mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ni aw ye wulikajɔw banban ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ garisɛgɛ sira fɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa se dɔgɔkun laban ma aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan kɛnɛya sira o sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na kana bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so toro funteni kalo filanan denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun ti dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka ni aw ye dekun min sɔrɔ ani aw ye birisa ɲagami min sɔrɔ o sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ de la n'o tɛ dɔgɔkun in ti dɔgɔkun fagunnen ye ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ ko aw ka se aw ka ko kɛcogo la aw kuma fɔcogo ani mɔgɔ minnu bɛna ɲɔgɔn ye aw ka se aw ka ko kɛcogo la ni a ka ca la ni aw ye hakilina ɲuman kɛ ka aw yɛrɛ dɛmɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa min ni aw b'a ɲinina aw bɛ se k'a sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw n'o tɛ dɔgɔkun ti dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka a sababu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ aw yɛrɛ bakun kɛcogoya la kɛnɛya sira olu sinsinnen don dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na kana bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ni ɲɔgɔn kunbɛw olu barikalen don ani mɔgɔ kura yew olu barikalen don aw ka dɔgɔkun kibaruya kɔnɔna na ɲɔgɔn kunbɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ani hakilisigi lase aw ma don nataw kɔnɔna na jigisigi kumaw olu caman sɛmɛnen don aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka se aw ka ko kɛcogo la kamasɔrɔ kuma minnu bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko baraka bɛ se ka don olu kuma na don nataw kɔnɔna na wa don nataw kɔnɔna na aw bɛ se k'aw jigi da o nafaw kan k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma garisɛgɛ balilenw aw bɛ se ka olu sɔrɔ yɔrɔ janfɛ garisɛgɛw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na kana bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw ka tile aw ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni tiɲɛ ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ko banaminenw ko minnu jɛngɛnen don ni aw ye olu kɛ aw tagama bere ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ ko fitinin a bɛ se ka kɛ koba ye ka taa k'aw yɛrɛ bolo da o b'a yira k'a fɔ ko jɛngɛnen bɛ fan o fan ani ko nɔgɔlenw aw ka aw yɔrɔ janya ka bɔ o la n'o tɛ aw bɛ kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ coron wa a coroni ninnu fana na a bɛ kɛ sababu ye a bɛ se ka taa k'aw bolo da a ma dabɔ min kama a bɛ se ka kɛ o ye
ni aw bi ko ko kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ fɔ aw ka bɛɛ lajɛlen kɛ ni tiɲɛ de ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ka taa bila dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka n'a bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so samiya kalo 2nan denw lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na banamini fanga ka bon aw ka waleyaw la kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ ko fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka taa dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati fo aw ka aw dusu faga aw ka s'a ka ko kɛcogo la kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma mankanw ani kɛlɛw ani kasaraw olu ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na nin tɛ aw ka dɔgɔkun ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fariganw aw bɛ se k'aw sigi ni olu ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ don olu sɔrɔli la nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se fo aw ka muɲu ka sabali fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sera ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so samiya kalo 3nan denw viergew ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ni yɛrɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma aw fɛla ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ wa mɔgɔ caman bɛna jigi da aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ se k'u bɔ dekun kɔnɔna na cogoya min na wa aw ka hakili kɛ ka baara kɛ o de bɛna aw dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na waleya fɛn fɛn mana ɲɛsin aw ma aw k'a jateminɛ kosɛbɛ o de bɛ aw bɔ n'o tɛ aw bɛ se ka taa aw yɛrɛ don waleya la kɔfɛ ka tila ka na nimisa a waleya la o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili o barikalen don nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw yɛrɛ ka timinanja o bɛ se ka kɛ aw bɛ se ka garisɛgɛ sɔrɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so furuso denw balansiw ni dɔgɔkun kɔnɔna na hakili wasiwasiw olu de ɲɛsinen don aw ma aw hakilina ko ma la aw ka hakilina ma sigi aw hakilina sigilen tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ layidukan minnu bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ hakilina filan de bɛ aw la layidukan ninnu bɛna se ka sɔrɔ ka bɔ a sira ma wa wa dusukasi ko olu hakilinaw olu bɛ aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nka ni aw y'aw basigi ka se ka dɔgɔkun tɛmɛ ni basigi ye aw bɛ wasa min ɲini na aw bɛ se ka o sɔrɔ wa ni aw ni mɔgɔ bɛ kuma na ni aw ka kumakan ni olu ka kumakan ma taa fankelen fɛ ko kana bali aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw kan ka ko jateminɛ ni hakili ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛw o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka aw ka kɛnɛya tɔ sinsin nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔkun nataw aw bɛ se k'aw sigi ni fariganw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so kawula kalo 2nan denw scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na fɔɲɔgɔnkɔ ani ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka di aw ye mɔgɔw ka aw faamuya ka taa sira min fɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko gɛlɛya bɛ don o la kosɛbɛ ni aw bɛ se aw ka aw hakili sigi ka se ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni hakilisigi ye o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nisɔndiya la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ sira o sinsinnen tɛ ni aw bɛ se fitinin min bɛ aw bolo f'aw ka hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o olu bɔla aw bolo a ka gɛlɛn yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ aw ka se ka garisɛgɛ aw jigi da garisɛgɛ wɛrɛw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu Taala ka so kawula kalo 3nan denw sagittaire nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka baara kelen dɔw o de bɛ se ka na wasa lase aw ma baara kɔrɔ kelen dɔw olu de bɛ se ka na wasa lase aw ma wa aw tulo ma dalen don sanga ni waati bɛɛ lajɛlen fɛ layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ layidukan ninnu bɛ se ka bɔ a sira ma cogoya min na nka dɔgɔkun laban yɔrɔ olu ka girin ka ɲɛsin aw ma wa ni aw bɛ se fana wulikajɔ aw k'olu banba aw kana saliya nin dɔgɔkun kɔnɔna na fiyewu a ka ca la layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ma ɲɛ sɔrɔ aw yɛrɛ ka jija ani aw ka wulikajɔ bɛ se ka garisɛgɛ lase aw ma min bɛ se ka yɛlɛda lase aw ma
k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 23 la ka na la janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔ taara masa Solomana ka so, capricorne fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma. Aw ka wulikajɔw caman na se ka sabati nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Lajɛko olu barikalen don aw yɔrɔ la, wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw bɛ se aw ka na ni hakilina ɲumanw ye baara yɔrɔw la ani hakilina ɲumanw ye aw jɛɲɔgɔnw ɲɔgɔn cɛ siniɲɛsigi baara bɛ se ka sɔrɔ minnu kɔnɔna na. Ni aw nana ni o hakilinaw ye olu barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ, wa ni aw bɛ fɛn o fɛn kɛ aw ka se k'a jateminɛ kosɛbɛ ni hakili ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ale ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bana min fanga ka bɔ aw ka sira kan, wulikajɔw olu siraw datugulen don ka ɲɛsin aw ma. Balawu ani mankanw aw k'aw kɔlɔsi o la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati fɛ, kamasɔrɔ garisɛgɛ siri min bɛna aw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw y'a kɛ mɔgɔ nɔ ye aw bɛ kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye. Wagati bɛɛ n'a a ko kɛcogoya don. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka kun ni aw yɛrɛ ye, aw kana ɲɛbɔ mɔgɔ bolofɛn fɛ, kamasɔrɔ hali fɛ ka bolofɛn singa wali bolofɛn singa o da man di aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw ye mɔgɔ ka fɛn singa a bɛ se ka kɛ kasara ye aw bolo. Ni aw bɛ se aw ka dusu faga ka se aw ka ko kɛcogo la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. N'o kɛla aw bɛ se ka dɔgɔkun tɛmɛ lafiya la. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Nuhu ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw lamɛnnen don kosɛbɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni mɔgɔw kofɔlen ninnu na mɔgɔ minnu ka baara ye kuma baara ye i n'a fɔ journalistes walima radio baarakɛlaw walima ka taa se ɲamakalaw ma, olu lamɛnnen don nin kɔnɔna na kosɛbɛ. Jumadon mɔgɔ minnu bɛnna ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma n'u y'o da don furuko baara min na, wasa bɛ se ka sɔrɔ o la, hakilina ɲumanw bɛ se ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni o furuko kuma ye. Wasaw ani kunkɔrɔtaw aw lamɛnnen don, aw dalakan de barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Hali ni aw ko k'aw ka sɔrɔ kɛ, o sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ dalakan na. Aw dalakan de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka sɔrɔ lase aw ma, ka se ka wasaw lase aw ma yanni dɔgɔkun laban k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye k'a yira aw la k'a fɔ ko Kawula kalo 2nan o banna nin dɔgɔkun in daminɛ yɛrɛ la bi tɛnɛn. Kawula kalo fɔlɔ o b'a daminɛ tarata don na. A b'a yira k'a fɔ o ye Sagittaire mɔgɔw ka wagati ye. Wulikajɔ fanga bɛna bonya kosɛbɛ. Mɔgɔw ka u hakili to u yɛrɛ la fana. Mɔgɔw bɛna teliya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛ nɔfɛ ani sɔrɔ nɔfɛ. Mɔgɔw teliya kojugu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kungo caman lase u ma. Nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la. N tɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ ni ma n karamɔgɔkɛ ni mɔkɛ fo, karamɔgɔ Mamadu Dawu, n ka foli b'a ye Kucala. N ka foli bɛ Kucalaka bɛɛ lajɛlen ye a tɔgɔ la. An b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ, Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na.